Donc, en balma malien, a partagé fanga boya titre belebele bas saba de be. Aba don Mali ni Guinée ani Burkina an bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min kɛ. I b'a fɔ k'a fɔ dɔw de be yen ni jamana ninnu kɔ kan. U bɛ fɛ ka fédération in saboter, u tɛ fɛ fédération in a ka sigi sen kan. U tɛ fɛ fédération in ka sira sɔrɔ. U ye nɛgɛ Modibo Keyita ka temps na u bɛ ka na n'a pratique an bɛna a dénoncer ka da aw bɛɛ tulo kan. Révélation baden de be yen. O ye titre fɔlɔ ye. Titre filanan fana ye mun de ye? I b'a ye Sema k'u ye réunion kɛ k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan. U bɛ ka provocation daminɛ k'u ye ɲɔgɔn ye Kidal k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan. A réunion kɛnɛ kan kuma bɛɛ fɔra fo Mali ko, ne ma Mali kuma mɛn, Mali ko kuma mɛn a kuma kɔnɔna la. An bɛna ale donc an bɛna ka na o sujet fana développer. Ani sabanan fana est-ce que y'a faamu? A ye partage fanga bonya. Sujet sabanan o bɛna boli jumɛn de kan? Alassane Dramane Ouattara n'o ye Côte d'Ivoire président ye ani Assimi Goïta u kun ye bɛnkan dɔ sigi u ni ɲɔgɔn cɛ. Ivoirien ka soldat ninnu bilali la Alassane ye bɛnkan bɔrɔtɔ. A ye bɛnkan bɔrɔtɔ k'a trahi, a trahira cogo jumɛn? N bɛna o fana développer aw ye, a b'a faamu a ye bɛnkan trahi cogo min na. Est-ce que vous voyez? Donc ni sujet belebeleba damadɔ ni ne bɛna développer a balimakɛ ni aw denkɛ fɛ n'o ye Amara Sila, juriste chercheur. Donc a ye partage fanga bonya pour que n ka don direct a kɔnɔna la. K'an ka serifukɛ fo Cheikh Cherif Tiami Aidara kabakofura tigi. Ala ye serifukɛ sɔrɔ kabakofura la, fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma. Tension, diabète, furudimi, rɛndimi, kɔdimi, banaw ka ca. Serifukɛ ka fura ka ɲi nin bɛɛ ma. A ye a ka numéro o ye 78 78 03 03. Diɲɛ don o don mɔgɔw de b'an wele ka témoignage k'an ye. Minnu ni minnu tɛ kelen Cheikh Cherif Tiami Aidara a ka kabako furako la. O tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele n'an ka kutubu n'an ka waliw fo n'o ye Cheikh Lassana Kanɛ belebele a dalen bɛ Segu. A tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci mais ko o ko n'a gɛlɛyara Mali kɔnɔ a bɛ ɲɛnabɔ ale de fɛ. Ale de munana n'a hakili b'a la ko IBK k'a ka mɔgɔ tɔɲɔ k'a dan ye dɔgɔkun kelen. Je pense que Malien bɛɛ bɔra o kalama. Wa IBK ka fanga a danna dɔgɔkun kelen ma. Lassana Kanɛ wallahi a y'o baara min kɛ an tɛ ɲina a foli kɔ. O tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala fana fo n'o ye Kani Jalo lakaw ka fierté ye. Cheikh Sala Kani Jalo a ka foli belebele bɛ yan. Fo yan fɔ a sigiyɔrɔ la ale de fa ye Segu Dawuda Kani Jalo. Fo yan fɔ Tubakura olu bɔra Muhammadu Abdulaye Chadu ninnu de la. Ka se Dili Umu Sidi Modibo Kane ninnu n'a fɔra k'olu tiɲɛ tabaga dɔ k'o kɛra dɔnnibaga ye ɲininkali tɛ kɛ o la n'i y'a ta k'a lajɛ. Cheikh Sala actuellement dankɔrɔba a bɛ Mali la a ka foli belebele bɛ yan. O tɛmɛlen k'an ka partenaire filanan fo n'o ye Sinafɔkɛ ye. Est-ce qu'il y'a faamu? Damsa. Sinafɔkɛ n'o ye Damsa ye a ka foli o belebele bɛ yan nin yɔrɔ la. Aw yɛrɛ b'a dɔn Sinafɔkɛ ka fura Mali autoritéw yɛrɛ de papier di Sinafɔkɛ ma. K'a ka fura est-ce qu'il y'a faamu? A ka fura bɔ a ka fura feere k'a ka fura ye farafin fura gɛrɛgɛrɛw ye. Fura minnu n'u u bɛ se ka recommander papier de dira Sinafɔkɛ ma. Donc diabète o fura caman Sinafɔkɛ ka fura a ka ɲi ninnu o bɛɛ ma. Voilà. Donc je pense que an bɛna lajɛ sisan. A ye hakɛ to. Voilà. Donc an bɛna lajɛ sisan ka don an ka direct kɔnɔ puisque u b'a la k'an ka direct signalé. N balimaw a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ an bɔra kunun réseaux sociaux kan ka papier dɔ ye papier min n'a bɛ mɔgɔw dabali ban ka papier dɔ ye papier min n'a bɛ mɔgɔw kamana gan ni mɔgɔ si ma faamuya sɔrɔ papier in na. Papier dɔ de bɔra papier min b'a yira k'a fɔ ko Guinée président est-ce qu'il y'a faamu ko o y'i cɛ ka bɔ Mali ni Burkina kɔrɔ ko y'a yira k'a fɔ ko Mali ni Burkina ŋaniya min b'an ka taa fédération ma ko Guinée président y'a o kɔ kari ko k'i sen ta ka bɔ o ŋaniya kɔnɔna la k'i sen ta ka bɔ o jɛkulu kɔnɔna la. U ye décret dɔ yira n balimaw ko décret la est-ce qu'il y'a faamu ko a b'o kɔnɔ ko Mamadu Doumbia ko y'a yira k'a fɔ
k'ale sente manamana ko foyi la ko Guinée bɛ kɛ Guinéenw de ta ye o kɔrɔ b'a yira est-ce que y'a faamu ko Guinée sente na ye fédération in na ko Guinée bɛ kɛ Guinéenw ta ye en même temps k'ale bɛ élection organiser ko ka fanga di bon an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka n'a ye k'a fɔ adamaden ka ŋaniya juguya adamaden ka hasidiya ka jamana saba k'u ta k'u bila ɲɔgɔn na jamana saba ka hɛrɛ k'i baw ma i ka intérêt personnel an nan'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw de ye ka ŋaniya juguya sababu la u taara nin papier lankolon ta kunun ka réseau cari ka réseau fantan naani bɛɛ cari ka taa kɛ i ko Guinée président ye janfanci de ye i ko Guinée président layidu bɔrɔtɔla de don i mana papier in yɛrɛ ta k'a lajɛ i tɛ kunni ju yɛrɛ sɔrɔ a la papier in décret daminɛ yɔrɔ u ye fɛn o fɛn cari réseau kan décret bɛ daminɛ yɔrɔ min yɛrɛ i to o ye fɔlɔ est-ce que i y'a faamu i bɛ décret laban de en même temps u ko la Guinée yɛrɛ sera o Guinéen k'a ye phrase dɔ fɔ n'i ye décret configuration ta k'a lajɛ o phrase sugu tɛ se ka don décret kɔnɔ quoi kabiri yen fɔlɔ i b'a dɔn ko nkalon don parce que décret filɛ nin ye décret ye papier sugu dɔ ye président de bɛ se k'ale ta ale ni premier ministre jamanaw kɔnɔna la décret kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ fɛn jumɛn bɛ yamaruya président kan o de ye ka décision ta mais président yɛrɛ ka sentiment personnel i t'o ye décret in kɔnɔ a bɛ fɔ de est-ce qu'il y a fɔ président ye nin kɛ nin bɛna kɛ sariyadenw de bɛ da ɲɔgɔn kan nin kan ka kɛ nin kan ka kɛ nin kan ka kɛ nin kan ka kɛ ko mais ko président k'a ye décret kɔnɔ ko président k'a fɔ ale sen tɛ fédération na Guinée bɛ to Guinéya la a tɛ fara Mali ni Burkina kan diɲɛ kɔnɔ i tɛ décret sɔrɔ o bɛ ye décret min kɔnɔna la a tɛ se ka kɛ juridiquement décret contenu a tɛ se ka kɛ nin ye donc décret in i b'a ye k'a fɔ ko nkalon décret don kalabanciya décret don namara décret don a dabɔra ka jamana ni saba k'u ladute ɲɔgɔn na ka jamana saba in k'a ɲɛmɔgɔw ka u fɔ ɲɔgɔn kɔ est-ce que i y'a faamu i b'a ye k'a fɔ u y'o de kɛ Modibo Keyita ka temps na Modibo Keyita ka temps na ani Senghor ninnu ka temps u taara don ni chef d'état ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛlɛya kɛ non Modibo de bɛ fɛ ka kɛ fédération président ye ou bien dɔ bɛ taa fɔ Senghor de bɛ fɛ ka kɛ fédération président ye ka rivalité fu créer présidents yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que i y'a faamu donc pour que u kana se ka ɲɔgɔn faamu donc n'olu ma ɲɔgɔn faamu i b'a ye k'a fɔ projet de fédération in a tɛ se ka san sɔrɔ i b'a ye a tɛ se ka sigi sen kan bon mɔgɔ ye nin kunnafoni n'i ye nin ta k'a lajɛ information mɔgɔ kɛra sababu ye ka information in cari Faransi ka kunnafoni di siraw a caman na i b'a sɔrɔ a dɔw u tɛ transition fɛ a kɛra Mali transition ye a kɛra a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Guinée transition a kɛra Burkina transition ye i b'a ye opposant page à la transition de ces différents pays i b'a ye olu de taara nin communiqué in bila ka nin communiqué in jɛnsɛn ka nin communiqué in cari a objectif ka dutu créer est-ce qu'il y a faamu objectif tɛ fila ye dɛ ka dutu de créer est-ce qu'il y a faamu président saba ni ɲɔgɔn cɛla la ka sɔrɔ dutu in t'a kun bɔ ni Mamadu Doumbouya a bɛ nin décision sugu ta a y'a bila aw kunna a bɛ Assimi Goïta informer a bɛ Ibrahim Traoré a b'a informer mais nin cogo la est-ce qu'il y a faamu k'a ye télé fɛ surtout an bɛɛ ɲɛ b'a la ninnu ka ministre saba olu de bɔra rencontre la ka projet dɔw initier chemin de fer ka bɔ Ouagadougou ka na Bamako ka taa fo Guinée aw ni Ala cɛ mɔgɔ minnu t'u bolonɔ bila o tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na est-ce que o bɛ sɔn o ka président bɛ sɔn o dugusɛjɛ ou bien tile filaw kɔfɛ k'ale bɛ bɔ ka décret dɔ ta k'ale sen tɛ fédération ko la n'i y'a ta k'a lajɛ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ manipulation de don i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ t'a kɔnɔ a dabɔra de ka an bila ɲɔgɔn na parce que n'an farala ɲɔgɔn kan fo an ka fɛn dɔ de faamu n'an farala ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan in a da man di CEDEAO la n'an farala ɲɔgɔn kan a da man di Faransi la parce que nin bɛna kɛ Faransi ka jɛkulu dɔ de ye min bɔtɔ filɛ nin ye Faransi ka mara kɔnɔ wa jɛkulu kelen kelen bɛɛ bɛ nin tile partenaire min ma n'o ye Russie ye donc Faransi bɛna sa ka ban o tɛna sɔn o ma o bɛna fɛɛrɛ kɛ k'an senkɔrɔma cɛ a ma ban dɛ parce que fo ka taa nin transition ninnu ban ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ tuma bɛɛ a bɛna nin scène ɲɔgɔn ye nin scène de sabotage o b'a essayer ka peuple malien peuple guinéen peuple burkinabé ka ninnu kɔ don ɲɔgɔn ma o bɛ nkalon tigɛ ka da ɲɔgɔn na est-ce qu'il y a faamu pour que fédération in projet a kana se ka réussir parce que ni jamana saba bɛ ɲɔgɔn bolo yɔrɔ CEDEAO bɛ ka pression kɛ k'a élection kɛ
mais ni jamana saba mana ɲɔgɔn minɛ n'u ka président ko k'u tɛ élection kɛ CEDEAO tɛ se ka foyi k'u la ni CEDEAO ye sanction bin u kan CEDEAO mana embargo bin u kan i b'a ye k'a fɔ u bɛ se ka u yɛrɛ bɔ a embargo kɔnɔna la parce que u ni diɲɛmɔgɔ tɛna u ni diɲɛmɔgɔ bɛna to ɲɔgɔn kalama k'a sababu kɛ port bɛ Guinée k'a sababu kɛ est-ce que i y'a faamu u ni jamana saba bɛ se ka commerce kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana saba bɛ se ka sɛnɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni jamana saba bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma domaine baden na donc jamana kelen a tɛ sɛgɛn donc ni jamana saba ils sont sur le point ka bɔ CEDEAO ka influence kɔnɔ a ma ɲa fo CEDEAO ka ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ y'i kanto n'aw hakili b'a la ko fédération in k'u tɛna to an ka fédération in kɛ k'u t'a to an ka fédération in sigi sen kan parce que ni fédération in sigira est-ce que i y'a faamu ko CEDEAO bɛna kɛ yɔrɔ 15 chefs d'état de don mais a bɛna kɛ 12 chefs d'état n'o ye masakɛ 12 o masakɛ 12 ni ala ma jan kɛ coup d'état bɛ kɛ jamana baden na o jamana ninnu fana bɛ tila ka na ni fédération rejoindre bon CEDEAO dun o ni faransi de da bɛ file kelen na donc CEDEAO ni faransi bɛɛ ka intérêt ye bi fédération kana se ka kɛ Mali Burkina ani Guinée cɛ sinon Guinée président n de ko k'ale tɛ CEDEAO ka sanction respecté ko Mali mago bɛ Guinée port la cogo cogo ordre fara désordre kan ko Guinée port dayɛlɛlen bɛ Mali ye Guinée président tɛ se ka nin fɔ a kana o bila o kunna a kana da la acte de sabotage de don est-ce qu'il y a faamu ka jamana ka président ninnu ka fɔɲɔgɔnkɔ don ni ɲɔgɔn cɛ ani ka population ka dutu la na olu hakili la mais n bɛ se ka conseil min di est-ce qu'il y a faamu nin yɔrɔ la o tɛ dɔwɛrɛ n'i y'a mɛn a bɔnna c'est que a sigira de c'est-à-dire ne bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ la u k'a lajɛ fédération projet ne ye kuma dɔ f'u ye a kɛra fédération ye a kɛra confédération a kɛra faraɲɔgɔnkan ye n k'u ka peuple associé a ye peuple associé hali n'u ko k'u bɛ chef d'état bila ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ peuple minnu associera peuple dusukun ye ɲɔgɔn minɛ peuple hakilina ye ɲɔgɔn minɛ i b'a ye k'a fɔ peuple tɛna sɔn président saba in ka bila ɲɔgɔn na parce que dans les jours à venir n tɛ n dogo la ils vont tout faire ni président saba k'u kɔ don ɲɔgɔn ma mais n'o ka sɔrɔ peuple impliquera projet in na i b'a ye hali ni président ninnu ko k'u kɔ bɛ don ɲɔgɔn ma peuple de bɛ wuli non an tɛ jɛn n'a ye a bɛ bɛn a bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ c'est-à-dire on peut pas concevoir une fédération sans associer les leaders de la société civile bi société civile leaderu minnu bɛ ka Assimi ka ko nɛgɛ don mɔgɔw la minnu bɛ ka Ibrahima ka ko nɛgɛ don mɔgɔw la minnu bɛ ka a tɔgɔ Mamadu Dunbiya ka ko nɛgɛ don mɔgɔw la notamment a fanba bɔra activiste kunda u ka fɛɛrɛ kɛ pays ninnu u ka ninnu fara ɲɔgɔn kan n'u bɛ projet fɛn fɛn kɛ u ni ninnu ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ninnu bɛ kɛ sababu ye ka peuple kala ɲɔgɔn na ninnu bɛ kɛ sababu ye peuple ka ɲɔgɔn minɛ hali ni président fɔra ɲɔgɔn kɔ tubabuw mana se ka don président ni ɲɔgɔn cɛ u tɛna se ka don peuple ni ɲɔgɔn cɛ il faut aller avec les peuples n'u ye projet in kɛ sans associer les trois peuples là wallahi mɔgɔ bɛ se ka don ni ɲɔgɔn cɛ mais n'u ye peuple associé à la est-ce qu'il y a faamu surtout active bi Mali activistes Dieu merci u suilen no Burkina u suilen no Guinée Guinée activistes u suilen no Mali la est-ce qu'il y a faamu u suilen no Burkina Burkina fana activistes u suilen no Mali la u suilen no Guinée ɔ n'olu commencera ka fara ɲɔgɔn kan olu de bɛ information relayer k'u ka peuple ka fédération kanu tɔ nɛgɛ don u ka peuple la ka fédération dusukun don u ka peuple la donc Abdoulaye Diop ninnu bɛ réunion minnu kɛ est-ce qu'il y a faamu au niveau du ministre des Affaires étrangères ni jamana saba ninnu n'u bɛ taa réunion na a ye leaderu associé société civile peuple leader baw a ye olu associé surtout an bɛ wagati min na mɔgɔ minnu ka influence ka bon a kun ye peuple ka se ka ɲɔgɔn minɛ parce que don n'a nataw la walahi u b'a ɲini ka aw bila ɲɔgɔn na est-ce que vous voyez u b'a ɲini ka aw bila ɲɔgɔn na donc n'u y'a ɲini ka aw bila ɲɔgɔn na peuple de bɛ se ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ aw kana kɛlɛ parce que peuple bɛna fɔ u ye kuma fɛn fɛn fɔ aw chef d'état kelen kelen a ye kuma ninnu bɛɛ bila kɛrɛfɛ a k'anw peuple la anw peuple de bɛ fara ɲɔgɔn kan fɛ Modibo Keyita ka temps na chef d'état a ŋaniya kun b'u kɔnɔ ka fédération kɛ mais a ŋaniya kun ma se population ma bon sen na o baara de bɛ sen na bi a fanba population sen bɛ ko in kanu na ɔ donc a ye u associé a la a kana u bila en dehors donc a ka ca Ala fɛ o bɛ ko in o b'a a sécuriser donc i b'a ye o tɛmɛlen kɔ an bɛna don an ka sujet filanan na an y'a ye SEMA a bɛ provocation na n'o ye a tɔgɔ rebelle minnu
n'u bɛ Kidal u bɛ provocation na an y'a ye k'a fɔ k'u ka groupe 3 k'olu farala ɲɔgɔn kan olu farala ɲɔgɔn kan est-ce que y'a faamu u ka sigi kɔnɔna la k'u ka jɛ ka patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka jɛ ka kɛ kuluba kelen u ka jɛ est-ce que y'a faamu ko ka Azawad u yɛrɛ ka terme ko ka dugukolo sécuriser ɲɔgɔn fɛ a b'a dɔn k'a fɔ ninnu ka fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire u sirannen bɛ fɛn dɔ de ɲɛ an ɲɛ tɛ yɔrɔ anw bɛ k'a fɔ k'an bɛ jamana 3 fara ɲɔgɔn kan Guinée Mali Burkina u fana bɛ fɛ k'u b'o fusion ɲɔgɔn de kɛ ka est-ce que y'a faamu MLLA HCA k'a ni MAA ka ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ coalition kelen pour que ka tubabuw ka dɛmɛ bénéficier ka tubabuw ka soutien ka o bénéficier u ye réunion min fɔ kɛ nin kɛnɛ in kan n'i y'a réunion ta k'a lajɛ a réunion bɛɛ kɔnɔna la kuma kelen tɛ yen a kɔnɔna la min b'a jira k'a fɔ ko ninnu u bɛ Mali fɛ u bɛ fɛ ka to Mali ka mara kɔnɔ u ka réunion kɔnɔna la u ye kuma o kuma kɛ i b'a ye u yɛrɛ ka intérêt personnel u nagakɔrɔla i b'a ye k'a fɔ o de viselen bɛ donc an kɔni bɛ min dɔn ne bɛ min fɔ an ka état ye accord d'Alger n'a tɛ se ka appliquer an kana an ka temps perdre accord d'Alger ko la an ka accord d'Alger da kɛrɛfɛ an ka ninnu wele an ka lajɛ an ka sigi an bɛ se ka min kɛ ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ accord d'Alger tɛ n'an ma bɛn o la on ni min kan ka kɛ o kan ka kɛ mais kelen kɔni bɛ yen mɔgɔw k'a dɔn an ka autorités est-ce que y'a faamu c'est-à-dire u sigilen tɛ an ka autorités sigilen tɛ ko ko bɛ ka kɛ a ko a bɛɛ faamunen don premier ministre ka discours dɔ la sen dɔ la a ko k'an ɲɛ bɛ ko mɔgɔw bɛ ka provocation dɔ kɛ ko mais maliyɛnw a y'a kɛ to est-ce que y'a faamu ko mais maliyɛnw k'a y'a bila aw kunna o bɛ ka provocation min kɛ k'olu ɲɛ bɛ a la ko mais ko sɔnni a bɛ ban a y'a kɛ to c'est-à-dire an ka luminosité tigɛ courant tigɛra a y'a kɛ to courant tigɛra voilà a y'a kɛ to dɔɔni c'est-à-dire o ye énergie courant bɔra ka tigɛ bɔ je sais que c'est pas facile an b'a lajɛ ka continuer est-ce que y'a faamu donc o de sen fɛ i b'a ye k'a fɔ premier ministre y'a fɔ a ka discours dɔ la ko min bɛ ka kɛ Kidal k'u ɲɛ b'a la dɛ est-ce que y'a faamu ko mais ko maliyɛnw k'a bila u kunna ko sɔɔni ko solution bɛ sɔrɔ a la donc o b'a jira k'a fɔ maliyɛnw a y'aw hakili sigi ko min bɛ ka kɛ Assimi kɔni a tɛ sɔn molobaliya ma Assimi a tɛ sɔn jɔnmaya ma Assimi a tɛ sɔn kulonkɛ ka kɛ Mali la donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin baara la aw to yen siban kɔnɔ o tɛ ladilikan mɛn siban kɔnɔ tɛ ladilikan mɛn mais u bɛna faamu ko sisan Mali ani fɔlɔ Mali i bɛ k'a ka Mali ani sisan Mali u bɛna dɔn k'u tɛ kelen u bɛna dɔn ko kulonkɛ banna est-ce que y'a faamu ko provocation ko limite de bɛ a la kangari min dara Algérie an m'a ye Algérie ma segin ka na tuguni Mali la kangari dɔ de dara a ye o est-ce que y'a faamu donc kangari dara a ye ninnu n'u bɛ fɛ ka provocation kɛ u ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na an ka mɔgɔw sigilen ɲɛ b'a bɛɛ la mais a y'aw patienter dɔrɔn a y'aw patienter dɔɔni walahi ko in bɛ ban molobaliya a bɛ dabila Mali kɔ a bɛ dabila Mali la ni Ala ni kira rébellion tɛ wuli min kɔ tuguni yanni diɲɛ wuli cɛ a dan bɛ kɛ nin ye ni Ala ni kira sɔnna c'est-à-dire an kana fɛn fɔ an kana fɔ armée ta guerre la an kana fɔ armée ta Kidal minɛ an ka état to c'est-à-dire u kan ka baara min kɛ u b'o baara dɔn mais an kɔni bɛ min dɔn accord d'Alger tɛ se ka marcher bi a tɛ se ka marcher sini o de y'a to mɔgɔ caman ɲɛ donna an ka jamana la o tɛmɛnen kɔ an bɛ don an ka sujet sabanan na n ko Alassane Dramane Ouattara a ye memorandum ani Assimi ye min sɛbɛn a y'a memorandum a y'a trahi est-ce que vous voyez ani Assimi ye min sɛbɛn a memorandum Alassane y'a trahi parce que a memorandum kɔnɔna la a information minnu mɛn
Ivoire kun ye layidu di k'a tɛna sɔn Mali ka déstabiliser depuis la Côte d'Ivoire. Ivoire kun ye layidu di k'a tɛna sɔn est-ce qu'il y'a faamu mɔgɔ minnu bɛ Assimi kɛlɛ ka Assimi buruja ka Mali buruja olu ka taa sigiyɔrɔ sɔrɔ Côte d'Ivoire. An nana kana mun de ye o de la n bɛna fɔ n ko Alassane ye memorandum trahi. Umar Marko bɔra ka déclaration min kɛ récemment a y'a kɛ territoire jumɛn kan a y'a kɛ k'a to Abidjan. Alassane sɔnna cogo jumɛn na de 1 Umar Marko recherchelen don a sera Côte d'Ivoire Alassane kun kan ka Marko minɛ de k'a di Mali autorités ma o ye fɔlɔ ye. Filanan Alassane kun kan ka mun wɛrɛ kɛ tuguni Marko selen a fɛ yen est-ce qu'il y'a faamu n'a ma ɲa i bɛ sigiyɔrɔ d'a ma i b'a fɔ ko kana kuma fɔ kuma min bɛ kɛ sababu ye ka ne ni Assimi cɛla gɛlɛya i kuma fɔ cogo dɔn i ko kɛ cogo dɔn mais n'i ye kuma fɔ kuma min bɛ ne ni Assimi ka sigi gɛlɛya Umar Marko mi gɛn i bɛ bɔ n ka jamana kɔnɔ Alassane ma o kɛ ça veut dire que memorandum ladilikan min fɔra Alassane ye ko kana kɛ sababu ye ka Mali déstabiliser Alassane ma ladilikan ye mais a kun mago bɛ a ka soldaw la soldaw dir'u ma bon bi an ɲɛ bɛ a conséquence la est-ce qu'il y'a faamu donc Alassane a ye accord a y'a trahi bi a y'a trahi sini mais Maliens an ŋana nimisa dɛ parce que diɲɛ bɛɛ y'a dɔn Assimi ye cɛ ye anw ye accord kɛ ka sababu kɛ Fort Yasin bɛ est-ce qu'il y'a faamu o nana ka na Assimi deli Assimi fana a tɛ se ka ban bɛɛ bolo nin yɔrɔ la ne tɛ jigin président na dɛ a tɛ se ka ban bɛɛ bolo Assimi ye min kɛ n'i ye ne bila a la n b'a kɛ i ye mɔgɔ wɛrɛ bila a la c'est à dire i tɛ se ka ban i delibaga bɛɛ bolo quoi donc mais Alassane ne m'a ka jɔyɔrɔ fa Assimi kan ka mun de kɛ sisan a ka Abdoulaye Diop lawuli ka Diop ci Fort ma Fort ka taa kuma parce que ale de ye médiateur a ka taa kuma Alassane fɛ Alassane k'a yira a la kɛ o u bɛnna bɛnkan min kan o tɛ nin ye ko Alassane man ka sɔn Mali opposant ka t'i sigi Côte d'Ivoire ka Mali fanga dɔgɔya ka manamanakan fɔ Mali fanga ma ko Alassane kun man ka sɔn Mali opposant ka t'o kɛ donc a bɛ hakɛ to est-ce que vous voyez donc i b'a ye k'a fɔ Alassane kun kan ka o kuma de kɛ quoi donc Assimi kan ka a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ Abdoulaye Diop de bila sisan a ka taa fɔ Fort ye Alassane ye baara min kɛ nin tɛ danaya ye dɛ nin tɛ ko cɛ ɲuman ye a kun ye engagé de ko Mali opposant si tɛ taa i sigi Côte d'Ivoire est-ce qu'il y'a faamu k'i bɛ Mali dɔgɔya k'i bɛ Assimi dɔgɔya ka Assimi ka fanga lagosi Marko de surcroît a ɲininen bɛ kiri fɛ Marko bɛ se ka t'i sigi Côte d'Ivoire cogo jumɛn na bon bɛɛ bɛ se ka na Mali ni Alassane cɛ cogo jumɛn na Assimi ni Ado bɛ se ka bɛn na cogo jumɛn na Mali opposant e bɛ kumada di olu ma est-ce qu'il y'a faamu e bɛ taa to olu bɛ to u sigi i ka jamana kɔnɔ hali n'a hakili b'a la Malien dɔ de la n'i y'a ta k'a lajɛ Malien dɔ de la k'a fɔ k'ale ye Mali président ye n'a y'a déclaration kɛ k'a to Côte d'Ivoire de a ye déclaration kɛ k'a to Côte d'Ivoire donc Alassane kun man ka sɔn n'i y'a ta k'a lajɛ nin yɔrɔ in ma est-ce que vous voyez donc Assimi ka fɛn a ka Abdoulaye Diop ci Fort Yasin ma Fort fana ka délégation dɔ wuli a ka taa mise en garde kɛ Alassane na a ka taa kangaramada kɛ Alassane na donc ni ne kun bɛ ne fɛ k'a da aw tulo kan est-ce qu'il y'a faamu k'a yira aw la Alassane ma kumakan bato a ma kumakan respecté wa hali sini ni Alassane fɛrɛla a bɛ Mali a b'a déstabiliser salamu aleykum